taa kaburu kunbɛn, ka taa u ɲininka. Misirakaw na dɔ f'i ye min t'anw ta ye. Ala y'an ka sira jara, adamaden bilalen tɛ foyi la. I mana min fɔ dɔrɔn, u b'i sɛgɛsɛgɛ i nɔfɛ. An ka nkalon sɔrɔ k'a dɔn karisa la. Ne f'i sa kuranɛ siɲɛ 6000 a kaburu kɔnɔ sani ka taa. N'Ala ma yafa ma, a bɛ yafa e ma wa? N'Ala ma yafa ma, a bɛ yafa e ma wa? O kɔni y'a ɲɛsigi. Kuranɛ tɛ journal ye o. Ayi, ayi, kuranɛ tɛ journal ye, roman tɛ. Kuranɛ, wa hadha kitabun anzalnahu ilayka mubarakun. Nin kuranɛ in ye kitabu de ye, anw masa ye kitabu min jigin ka t'i ma, kitabu barikama don. Ala y'o de fɔ ka d'a kan kitabu barikama don. Barika bɛ fɛn min na, a bɛ se ka barika lase a tana ma. Sanko ni masa ko ko barika bɛ fɛn min na, minnu dalen b'a la, barika b'a la olu bolo. An kana kuma caya. Denmisɛnw tun bɛ kalan min kɛ bulon kɔnɔ ni walako bɛnkɛw tun bɛ sigi, e kɔni, e min kuma bɛ walako wagati ma, e k'i da bɔ a rɔ, e ɲin t'a la. Anw minnu kɔni y'a kɛ, ni kunkolodimi tun y'i minɛ, i bɛna bɔgɔ dɔ tereke ten na, a banna, kunkolodimi kɛnɛyara. N'i kɔnɔ b'i dimi, i bɛna dɔ mun i kɔnɔbara la, kunkolodimi banna. Parce que min don, wa hada kitabun anzalnahu mubarakun. Ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko khudh min alqur'ani ma shi'ta lima shi'ta. Kuranɛ fili kɔrɔ, a dayɛlɛ, i ka aya ɲini ni mago min b'i la, min i ka min aya in bɛ bɛn, i ka aya in ta k'o mago sira ɲini Alahu taala fɛ, k'Ala b'a d'i ma. Ala kira ko sallallahu alaihi wasallam, o y'anw bɔ. O b'anw bɔ. Ala kira o min fɔ, o b'anw bɔ. An y'a kɛ, a bɛnna sababa ma fɛnɛ. Silamɛw, la ilaha illallah muhammadu rasulullah. Dankɔrɔba dankɔrɔbaw bɛ na an ka waajuli yɔrɔ in na. An bɛ don la, an bɛ ɲɛdimi ko kuma kan. Dɔ ko ɲɛdimi fura ye min ye ale bolo, tubabu kalan belebeleba de b'a tigi kun na. A ye dɔwɛrɛ kɛ fo ka taa se minisiriya dɔyɔrɔ ma. A ko ni ɲɛdimi y'ale minɛ, ale ka ɲɛdimi fura, n'a ye sigi seliji la, fakashafna anka ghita'aka fabasaruka al-yawma hadidun, a b'o kɛ k'a ɲɛda ko, a banna, ɲɛdimi bɛ ban. Kira ye min fɔ, a ko khudh min al-qur'ani ma shi'ta lima shi'ta, nin kɔrɔ ye jumɛn ye? Fakashafna anka ghita'aka, datugunan min birilen b'i ɲɛda la, anw y'o wuli ka bɔ i ɲɛda la. I ɲɛ dɔn, i ɲɛkisɛ bi don in na, a da ka di kosɛbɛ. Ala ko ten, d'Ala ye min fɔ, o b'o la yen. Kuma in kun bɛ alikiyama de kan, nka sa a bɛ nafa ɲɛ e diɲɛ yan fɔlɔ. Ni ɲɛdimi ye dɔw minɛ, o bɛ finfin de ta, finfin, o b'o de ta. Fakashafna anka ghita'aka fabasaruka al-yawma hadidun, a banna, o ye ɲɛdimi bannen ye. B'a munumunu sala la dɔrɔn ta. Asilamu, limaniyabaliya man ɲi dɛ. Fɛn bɛɛ bɛ danaya de bolo, fɛn bɛɛ bɛ danaya de bolo. N'i ko ko kuranɛ nasi tɛ sɛbɛn ka mun i la, walahi bamanankɛ ka kilisi bɛ kɛ i la. Ayi, mikirikɔrɔ mun, o ye tubabu ka dilan an ka don ma. Maa maa ye lagosili ka kuranɛ nasi ko la, Alahu taala y'a kelen kelen bɛɛ jarabi ka taa bamanan josɔnna fɛ yen. La ilaha illallah Muhammad. Asilama, an k'a to tan ten. Walahi ni wasara fɛn bɛɛ. N'i ko ko kuranɛ nasi tɛ sɛbɛn ka maga e la, kuranɛ nasi sɛbɛnna ka maga la, ka maga mɔgɔ la min ka fisa ne ye. Kuranɛ nasi sɛbɛnna ka maga mɔgɔ la min ka fisa ni e ye. Ala bɛnna sababa ma, an ka taa. A y'a kɛ ka farida duuru seli. Alahu taala ye salatul wusta dogo mɔgɔ sɔrɔ maaw ka i jija a bɛɛ la, seli bɛɛ la, i kana salaya, i kana salaya dɔ la. Ayiwa, Ala tɔgɔba, n'i ye Ala wele sisan, a b'i jaabi sisan. O tɔgɔ, Ala y'o dogo tɔgɔ tɔw cɛrɔ mun kosɔn? I ka se ka Ala wele n'a tɔgɔ bɛɛ ye. N'o tɛ, a b'a ye ko ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa arrahmanu rahim, k'o ye ismullahi al-azam ye. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghithu, k'o ye ismullahi al-azam ye. A bɛɛ ye dɔ ye, i y'a faamuya? Dɔ bɛ bɛn i ma, dɔ tɛ bɛn dɔ ma. Asmaullahi husna 99 don. A 99. Silamɛw, n ko fɛn bɛɛ ye danaya de ye. Fɛn bɛɛ ye danaya don. Bi bi an ka waajuli yɔrɔ la, dɔ ko an ma asa rabbuhu in tallaqakunna an yubaddilahu azwajan khayran minkunna muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin sayyibatin wa abkaran. I b'a sɛbɛn ka na da yen siɲɛ 99 ka i denmuso galalen ko a la, han, walima cɛ k'i ko n'a ye, n'i bɛ to ka ko n'a ye, ni dɔ m'a denmuso d'i ma, alamadi ye, maa dɔ bɛ dɔn i ka muso ko musaka bɛɛ kɔrɔ ye. N'i ye muso de ye, cɛ dɔ bɛ ɲɛ b'i fɛ min bɛ Alahu taala fɛ k'i furu. Silamɛw, ala, n ko kuranɛ falen bɛ sanu gansan de la ani jaman gansan. Masa a bɛ jɛni nafa, a bɛ ulil albabi, hakilima dunkɛw, a b'olu de nafa dɛ, a bɛ muminuw de nafa. Ala ko inna fi dhalika la ayatin liqaumin yu'minuna. N'a kumana ko kabako caman bɛ nin na, jɛniw ye muminu, maa limaniyancɛ, a b'olu de nafa. I y'a faamuya? Asmaul husna, i b'a sɔrɔ sisan ni Alahu dir'e ma, ne e y'o ta, e bɛ diɲɛ hɛrɛ bɛɛ sɔrɔ o la. Ni n y'a di nin ma, fo n'o ye ka minɛn ta ka hɛrɛ sɔrɔ, i t'a sɔrɔ a la. I y'a faamuya? Arahmanu, n'o dir'e ma, ni e y'i ɲɛsin o ma, n'a dira nin ma, han, i b'a sɔrɔ e ka hɛrɛ b'o la. Nin fo n'a ye ka minɛn ta, e t'a tɛ hɛrɛ sɔrɔ o la. I b'a sɔrɔ ale ka hɛrɛ bɛ arahimu de la. Ale kana ɲɛbɔ e ka hamanu fɛ, arahimu bɛ ban ma k'o kɛ. Bɔn, ismail husna 99, a kelen kelen bɛɛ bɛ yen. Maa dɔ ni i mana kɛ cogo cogo, i bɛrɛmata b'a la. O dɔɔnin sa, han, a n'o sɔrɔli sa, n'Ala y'i da kama don, n t'a fɛ karisa ka sɛgɛn, a b'i sama ka s'a dɔnbagaw ma, a tigilamaa b'a lajɛ dɔrɔn, a bɛ dɔ d'i ma, o bɛ bɛn sen ma. Hali karamɔgɔ yɛrɛ min b'a d'i ma, i bɛ hɛrɛ min sɔrɔ, karamɔgɔ t'o sɔrɔ a la. An y'o caman ye ka kalanden kalan, kalanden bɛ hɛrɛ min sɔrɔ, karamɔgɔ t'o ɲɔgɔn sɔrɔ. An y'o caman ye. Hɛrɛ bɛ jɛni bolo? Ala. Jɛni ye karamɔgɔ da? Ala. Jɛni ye kalanden da? Ala. Samantiya bɛ jɛni bolo? Biyadillah yutihi man yasha wallahu wasi'un alimun. Silamɛw, wa diɲɛ ko bɛ ten de. Sila kuranɛ falen bɛ ismail adamu na. Nka ni min t'i ta ye, o tɛ sɔrɔ dɛ. U ye ismail adamu dogo tɔgɔw cɛrɔ. Mun kosɔn? I k'i jija a bɛɛ la. N bɛ kelen kɔni f'i ye: ni kuranɛ kolon ismail adamu n'o dir'i ma, n'i y'o sɔrɔ, o tɛ fa don i la. I y'a faamuya? O tɛ doni da i kun, a tɛ masiba si ma, a tɛ balawu b'i kɔ kan. Masiba in ni balawuba bɛ jumɛn na? N bɛ jinɛ tɔgɔ fɛ payi, u b'a d'i ma, i bɛ mɔgɔw karaba bi, sini jinɛw b'i yɛrɛ karaba. Aa, o bɛ yen dɛ. Aa, u b'i yɛrɛ karaba dɛ. Karisa kun cilen sigira a ka dilan kan, a sigilen b'a ka wolo kan, u y'a kun cilen sɔrɔ. Karabalen ta ninnu don. N'i tɛ kuranɛ aya kɔni tɛ o, nɔɔrɔ de bɛ se ka bonya i ma sani ni nɔɔrɔtigi ka ɲɔgɔn ye. N'a ye ɲɔgɔn ye, o b'o nɔɔrɔ ta ka bɔ i kan. O bɛ o kuranɛ ayaw bɛ yen. I y'a fɔ, nɔɔrɔ bɛ se ka bonya, nka sa k'i kɔ tiɲɛ ka kungo s'i ma, kuranɛ aya t'o kɛ fiyewu. Ɔ, ne kɔni b'a fɛ sa, ni samawuru sigi sigi wolo kelen kan, aa, wele a b'i sɔrɔ yen sisan. A denmisɛn dɔw bɛ yen, o ne bɛ samuru de fɛ. N ko cɛ, i tɛ hinɛ i yɛrɛ la wala? Ayi, ne bɛ samuru de fɛ. Baasi tɛ, taa taa a dɔnbagaw ɲini minnu tɛ siran gasi ɲɛ, olu k'a d'i ma. Minnu tɛ siran gasi ɲɛ, o ye jumɛn ye? Maa min bɛ walidenw ye ka o fa ni fɛn min bɛ fa d'u la, walima fɛn min bɛ tiɲɛni k'u ye k'a d'u ma, o tigilama tɛ siran gasi ɲɛ. O tɛ siran gasi ɲɛ. Ni adamaden dun ma siran gasi ɲɛ, han, ni adamaden ma siran gasi ɲɛ, fɛn bɛɛ lajɛlen b'i sɔrɔ. Ala m'an bɛnna sira ma, an ka taa. Ala ka jɛ, Ala y'o dogo a bato la, ala bato la. Ala bɛ jɛ mɔgɔ ma ni ala bato kelen min, o dogolen don i la. Nin ko i k'i jija ka ala bato bɛɛ kɛ. N'i b'o kelen dɔrɔn, i b'o kɛ, n'i y'o kɛ dɔrɔn, Ala bɛ jɛ i ma. Mun kosɔn maa ka tangani kɛ ala tɔgɔ, ala bato bɛɛ kan? Ala bɛ furu adamaden kɔrɔ ala kuta kelen min na, o dogolen bɛ ala kuta kow la. Mun kosɔn i k'i bagabagali liyanzajira? Mun kosɔn i k'i yɛrɛ bagabagali ka bɔ ala kuta bɛɛ ma? Ala ye wali dogo mɔminiw cɛrɔ. Mun kosɔn i ka bisigiya ɲuman ta ni mumini bɛɛ ye, mumini bɛɛ? Aa, ne tɛ waliyu kelen dɔn. Bɛɛ bonya, n'i bɛ n'i tora bonya, i na bɛn waliyu ma. Lɛri dugawu jaabi bɛna lɛri minnu na, o dogolen bɛ Ala bolo lɛriw rɔ. Mun kosɔn i ka se ka siran sanga ni wagati bɛɛ? Alikiyama sanga, alikiyama sanga nali, o dogolen bɛ lɛriw la. Mun kosɔn i ka siran alikiyama sanga nali ye tuma bɛɛ? Parce que ale bɛna cungani de la. Adamaden si dogolen b'i la. Mun kosɔn i ka kɛ ala uhubati, i bɛ labɛn na tuma bɛɛ? U y'i si dogo i la, mun kosɔn i ka i labɛn tuma bɛɛ? A ko ni denmasa ni maa min ye lailatul qadr su dɔn, i ye sunkalo bɛɛ kɛ k'a ɲini, i t'a dɔn, n'i bɛnn'a ma, a baraji dafalen bɛ d'i ma hali n'i m'a dɔn. Nin ni min ka kan, arafa su, e t'a dɔn, i nana tɛmɛ arafa su, i tɛmɛna yen, i bɛ mobili la wa, i bɛ so la wa, i b'i sen na wa, a banna, o b'i fara arafa jɔbagaw kan hali n'i t'a dɔn. Arafa don, i tɛmɛna, i t'a dɔn, hali n'i bɛ avion na, a bɛ sɛbɛn ko karisa a ye arafa jɔ. O y'a minɛ ka bɔ Ubayi ibn Kaabi ma ani Abudulayi ibn Abasi ani maa caman. Olu ye min fɔ, n'an bɛ lailatul qadri su ɲini, sunkalo tile 27 su, komi bi, o de ye su ye. E ko wa ishirin, o tɛ dɛ. Sabi ashara, sunkalo tile 17 su, u y'a kɛ o de la k'o dugusɛjɛ de kɛra badiri don ye. Ala ye silamɛya diinɛ bonya ni badiri min ye, a kɛra ka sunkalo tile 17 de ye. Ala ye malika jigin o don de ka na silamɛya dɛmɛ, ka na silamɛw dɛmɛ k'u sɛmɛntiya. Bon, silamɛ, u bɛna hakilina dɔ f'i ye i ka taamasiyɛn minnu ma Laylatul Qadri. Ala y'a fɔ, n'i y'a kalima jate, a bɛ bɛn jeli ma? Inna anzalnahu fi laylatil qadri, lamu yaye lamu taye, o tɛ naani ye? Alifu lamu han kafu deli araye, o tɛ duuru ye? Naani ni kɔnɔntɔn, o ye jeli? Naani ani naani duuru, o tɛ kɔnɔntɔn ye? Kɔnɔntɔn sigiyɔrɔma saba, 27. Parce que hali kasimu u bɛ baara kɛ nin cogo fana ye. Nin bɛɛ Ala tɔgɔ baara cogo dɔ ye. Ni Ala tɔgɔ fɔra i ye sisan, n'i ma jate dɔn a la, n'i kan ka kɛ min na, aa, jate dalen filɛ i kɔrɔ, a yɛrɛ kalima jate, n'o bɛ bɛn min ma, i b'a k'o la. Komi sisan latifu, lamu ye kelen ye, ta ye kelen ye, ya ye kelen ye, fa ye kelen ye, a kɛ siɲɛ naani, o ye jate ncinin ye. I y'a faamuya? N'i ma se o la, a kɛ latifu, o jate 30 ani ni 10, o ye joli ye? 40, 40 ani 80, joli? 120, 120. N'i ye 9 fara o kan, 129, i b'a wurudi o la, o ye dɔ ye. N'i ma se o la, o sigiyɔrɔma saba kɛ, o ye dɔ ye. N'i ma se o la, a kɛ adadul mursalina la, olu fɔlen don. Jate o jate fɔlen bɛ kuranɛ kɔnɔ, i bɛ se ka Ala tɔgɔ jate o baara kɛ o bɛɛ la. Mais i ma se o la, a kɛ siɲɛ 40, 40 fɔlen don. Ni n'i tɛ Ala tɔgɔ min jate dɔn, i yɛrɛ b'a ta nin cogo la. Min ka teli a bɛɛ ye Ala tɔgɔ ko la, kuranɛ aya min ka teli a bɛɛ ye, n'i b'o dɔn, n'o y'i ka ismul azam ye. E tɔgɔ sisan ko Umaru, han, Umaru ye joli ye? 310, mimu o ye naani ye, ayinu o ye 70 ye, 47, o tɛ 110 ye? Kɛ arayi ye 200 ye, n'o fara 310, a wurudi o la. Walima i k'i ba tɔgɔ jate, i k'o fara a kan, o b'a o y'a teliyali ye. I tɛ ibunu fara a kan dɛ, i b'i tɔgɔ jate ta dɔrɔn k'i ba tɔgɔ jate ta. كذبوا U ye nkalontigɛli kɛ بآياتنا n'an ka kabakow ye كلها a bɛɛ lajɛlen nabilahi Musa y'a f'u ye فأخذناهم ni lazaba ye أخذ عزيز maa sɛbɛn tɛ ka minɛ cogo ɲɔgɔn la مقتدر maa min bɛ se ko bɛɛ lajɛlen ni fɛn t'a dɛsɛ أكفاركم yala aw maa kafiriw de wa خير aw de ka fisa wa من أولئكم ka tɛmɛ an ye kafiri minnu kɔ ye ka bɔ ninnu na ka na bila firawuna la aw de ka fisa u ye wa walima olu de ka fisa n'aw ye أم walima لكم براءة anw ye lajɛyali de da aw maa kafiriw ma في الزبر dafa jiginna kɔnɔ ka bɔ lazaba tɛ da aw kan أم kuma bila يقولون maa kafiriw b'a fɔ نحن anw جميع anw ye jama ye منتصر an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ Muhamadu kan سيهزم badiri don anw ye jama de ye an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ala ye kan don سيهزم الجمع jama min faralen bɛ ɲɔgɔn kan wajibi don u bɛ n'olu kari ويولون الدبر olu b'i kɔ don ka boli badiri don silamɛw ser'u la u bolila ala y'ala kira dɛmɛ sallallahu alaihi wa sallam Bal. o kuma bila الساعة alikiyama sanga don موعدهم o de layidu talen mun ye ko lazaba bɛ taa d'aw kan والساعة alikiyama sanga lazaba أدهى o de balaw ka bon وأمر o de ka kunna ka tɛmɛ diɲɛ ta kan dahiya masibafɛn adiha maa ka masibafɛn masiba ka bon ka tɛmɛ sakili kunnango asima maa min ka kunnangoya dan tɛmɛnen ma Allahu akbar إن المجرمين kadɔ yɛrɛ filankafow في ضلال olu bɛ fili rɔ u bɛ halakili rɔ وسعر u bɛ jeni tasuma rɔ bon sɔɔri fila filɛ nin ye kelen ye tasuma ye an tɛmɛna kelen na sisan o ye fa ye nin tasuma ye bon o bɛ taa sa yiri fan fɛ sɔɔri dɔ in ye fa ye Allahu akbar يوم don min يسحبون n'u b'u fofo في النار tasuma rɔ على وجوههم u b'u fofo n yɛrɛ de kan ذوقوا malikaw b'a fɔ maaw ka dɛmɛ min kɛ مس سقر sakara tasuma ka jeni na إنا anw masa كل شيء diɲɛ fɛn o fɛn خلقناه an y'a bɛɛ da بقدر ni latigɛ ye وما أمرنا diɲɛ fɛn o fɛn an y'a bɛɛ da ni latigɛ ye ni fɛn o fɛn bɛ yen khalaqnahu bi qada'in wa hukmin wa tadbiruhu muhkamun diɲɛ fɛn o fɛn bɛ yen ala y'a bɛɛ da ka ni latigɛ de ye a nana hadisa la ana kira sallallahu alaihi wa sallam a ko sani ka sankolo ni dugukolo da Allahu ta'ala ye kow latigɛ ka kɔn sankolo ni dugukolo dalen san 50,000 الله أكبر karisa bɛ na karisa den don karisa den don a bɛ bɔ karisa la nin b'a sɔrɔ a bɛ nin sɔrɔ a bɛ kɛ nin ye a bɛ nin kɛ nin ye kalo min y'o sɛbɛn k'a ja k'a bila ka kɔ diɲɛ dalen ye san 50,000 Allahu akbar وما أمرنا anw ka ko ma kɛ dɔwɛrɛ ye إلا واحدة fɔ fɛn kelen pe كلمح a bɛ komi a bɛ komi ɲɛtugu ɲɛlɛ بالبصر ni ɲɛ ye ولقد أهلكنا n'an b'a fɛ ka min kun o y'a kun a bɛ k'o yɔrɔ bɛɛ Allahu akbar ولقد أهلكنا أشياعكم wallahi anw masa ye aw kafiriw bɔn bɛ ɲɔgɔn ɲɛw halaki فهل ni من manton tɛmɛnenw na فهل من مدكر yala wajibi minɛbaga bɛ yen وكل شيء fɛn o fɛn فعلوه ni jɔnw y'o baara في الزبر o sɛbɛnnen bɛ gafew kɔnɔ malikaw bolo وكل صغير fɛn ncinin o fɛn ncinin jurumun dɔ b'a baara don وكبير fɛnba o fɛnba jurumun dɔ b'a baara don مستطر nin bɛɛ kɛra sɛbɛn bɛ lawal mahfuz wala kɔnɔ ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها أما المتاجين يسألون زيني هذا الجن بالبا ماشي توي يا بس بين قبل نية الله أكبر إن المتقين على يسرنا جون في جنات ولبنا غفروا كنو ونهر olu bɛ kɔfɔlɔn kɔnɔ Fi n'o ye di ani ji ani nɔnɔ ani dulɔ kɔfɔlɔn ye في مقعد صدق u bɛ cɛtigi ka sigiyɔrɔ la teri ka sigiyɔrɔ la عند مليك masakɛ yɔrɔ مقتدر masakɛ muso fɛn bɛɛ lajɛlen na n'o teri nana ba ye a b'o bila yɔrɔ min wa ale ye sira jɔn bɛ alijinɛ kɔnɔ o cogo di maa o maa mana taa bɔ i teri masakɛ ye n'i taara a b'i bila bonya ni seba ye mumini bɛɛ bɛ ala de kan bɛɛ bɛ teri sigiyɔrɔ la mumini kelen kelen bɛɛ. Ayiwa mɛ sɔn ka سورة الرحمن ni rahmanu ko basura ye مدنية madinaka do walima maranka dɔ fana kɛra yasalu man fi samawati wal ardi aya kelen o ye madinaka ye a bɛɛ lajɛlen aya 70 ni aya 6. Walima aya 78 bɛ sura in kɔnɔ. Bisimilahi. Kuranɛ kɔɲɔmuso. أنا ما حديث على لكل شيء عروس وعروس القرآن سورة الرحمن. القرآن كنا أمام سورة. الله أكبر. بسم الله. أنا كلامنا من إن الله تعالى تغبر جمعي. الرحمن. جنة من لبنا فيها الله تعالى. الرحيم. الرحمن. لما الرحمن مثله. علم القرآن. آيات بسورة. نعم. يا رحمن كبسراني مدنية. مدنة كادو والمران كادو فنا يسألوا من في السماوات والأرض آية كلي ومدينة كاي أبلا جلا آية بيولهم لني آية وارا والما آية بيولهم لني سيجني بسراني ونو. بسم الله. القرآن كل مسو. أنا ما حديث على لكل شيء عروس وعروس القرآن سورة الرحمن. القرآن كل أمام سورة. الله أكبر. بسم الله. أنا كلامنا من إن الله تعالى تغبر جمعي. الرحمن. جنة من لبنا فيها الله تعالى. الرحيم. الرحمن. لما الرحمن مثله. علم القرآن. آيات بسورة. نعم. من كابر بقول ما يعلمه بشر. وهذا ما بين دور ذلك كاكا. نعم. لسان الذي يلحدون إليه عالمية. نعم. ما يا جيران. مين بكرك القرآن ده؟ ويا رحمن مصر الدورة. أي سورة عندنا من الرحمن إشارة ويقول يا كايرانا إلى أنها كفسورة مشتملة كفليد على نعم نموك عظيمة نمن من كبو وذلك وغيره لأن الرحمن الرحمن هو المنعم مثلا من نعمة المهمة بجلائل النعم من نعمة بالبلوية كما وكيفا أتونك أتمن تريكا أنا شو من هدايا ولذا ركزوا ذكر قولك بأي آلاء ربكما تكذبان أيوة أفواه سورة يا ربي سبحانه كريم الله أيوة أنا كمان علم القرآن لما الرحمن مصدر أنا ده ما الله الدنيا قرآن لا ما من هجا علم وفي فائدة يقول القرآن أي مقولة أي ما الله الدنيا قرآن لا ما من هجا خلق الإنسان ale de adamaden da allamahu bayana k'a kalan kumakan walawalalen na kumakan walawalalen ko adamadenya daminɛna ni bugo ye i ye nkalon tigɛ an fa adama fununa yɔrɔ min y'i kɔrɔ a ye la ilaha illallah fɔ yɔrɔ bɛɛ a wulila yɔrɔ min a tisura a ye alhamdulilayi fɔ yarhamuka rabbuka fɔra ye k'a tɔ la kumakan jɛlen de b'a da ni minnu kɛra bugo ye a y'olu ɲini an y'o de fɔ adama caman tɛmɛna an fa adama ye dɔw bɛ olu ta ye kɔriyalen ye anw bɔra adama min na o t'o ye kumakan jɛlen de dir'o ma. Allahu akbar. Ash-shamsu tile wal-qamaru ani kalo bihusbanin min fila bɛ boli ni jate de ye wan-najmu jate tile bɛ wagati dɔ kɛ a bɛ jɛngɛ ni su ye i y'a faamuya kalo o nana sira kɔnɔ a bɛ boli tile bɛ tile 13 kɛ min kɔnɔ kalo b'o tigɛ tile kelen. Tile bɛ tile 13 kɛ min kɔnɔ kalo b'o tigɛ tile kelen. Ale ye mana sira 28 jate kalo kelen kɔnɔ a bɛ bɛn tile ka san kelen ma. Allahu akbar. Wal najmu yiri min bɛ woyo. Wa shajaru ni wa najmu kun ta tɛ kelen ye dɛ ayi kun ta ye dolo ye muso ye dolo ye. Wal-najmu wal-najmu yiri woyotaw wa shajaru ani yiri min jɔlen b'a senkala kan yasjudani min fila bɛ sujudu kɛ Allahu ta'ala ye wa samaa sankolo rafa'aha Ala y'o kɔrɔta wa wada'a al-mizana a ye tilennenya jigin k'o sabati alla tatghaw mun kosɔn aw kana na taa yaada fil mizani sumani kɔnɔna wa qimu al-wazna asilamu a ye sumani jɔ bil qisti ni tilennenya ye wala tukhsiru aw kana nagasili kɛ al-mizana sumani kɔnɔna a ye mizani fɔ sigiyɔrɔma saba ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان وزن فراكا كرناني الله تعالى سنيا لك ونيا نجمع كمالا يا ماما رماجو Ɲɔ bɛ suma basikili min na, sogo bɛ pese balance min na, tulu bɛ suma murujan min na, o ye adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ ta ye. Adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ ka tilo la. E adamaden, i yɛrɛ ni Ala cɛ la, ani i yɛrɛ ni i yɛrɛ kun cɛ, o miju fana bɛ yen. I yɛrɛ ta, i k'i ka miju dɔn. N'i y'i ka miju dɔn, i tɛ taa kaso la. Mɛ Ala y'i ni a ko: فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق. Ko n bɛ ni shabaki bilen, n ye n kali ni su ye, a n'a ye dibi don fɛn min da la, n ye n kali ni kalo ye n'a dafara tile 14 su la. Aw adamadenw bɛna yɛlɛ lahala ka bɔ lahala ma. Bon, n nana ye a y'a kuma la والقمر إذا اتسق, parce que maa ka i bɛ daminɛ denmisɛnninya la, i ka ko misɛnmanin don, komi kalo ka misɛn cogo min. Don o don, dɔɔni dɔɔni bɛ don, don o don dɔ bɛ fara i kan. Bon, i fa tun bɛ dɔrɔmɛ kelen de d'i ma, o b'i bɔ denmisɛnninya kɔnɔ, i bɛna bɔ o la, i bɛna se dɔrɔmɛ 2 ma. Maa bɛ dugu kɔnɔ ni diɲɛ ka di ye. Ala يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون. Ala ye min di Qarun ma, n'a sɔrɔ Ala y'o ɲɔgɔn d'a ma sa. Dugu jɛra kabini dugukolo farala da ye ka di. Han, cɛ, Ala b'anw fɛ. Ala ala kun ala kun ala kun fɛ. Han, don tɛmɛna, maa mɔgɔw tun bɛ dugu kɔnɔ, n'i b'a kun ka kɛ karisa ye ka taa kabini nɛni dakun sera, alhamdulilah, ne ni karisa ma don ɲɔgɔn na. Ala tɛ foyi kɛ adamaden ni ka musala t'a la. Allahu akbar, ala. والأرض Dugukolo. وضعها Ala de ye dugukolo da k'a sabati للأنام danfɛnw ye, n'o ye jinɛ ni adamadenw n'o tara ye. فيها فاكهة Yiriden damumaw bɛ dugukolo la. والنخل Ntamarɔjiw b'a la. ذات الأكمام Min kɛra den ka foroko dunge ye. والحب Fɛnkisɛ b'a la. ذو العصف Min kɛra ŋɛɲɛ dunge ye. والريحان Yirifura min bɛ sumusumu n'a kasa ka di ni lɛtigɛlɛw bɛ bɔlɔlu b'a la, n'o ye filɛruw ye. فتكذبان Yala aw fila bɛ nkalontigɛli kɛ wa? بأي آلاء ربكما N'aw fila ma ka nɛɛma jumɛn ye, jinɛ ni adamaden? لا بشيء من نعمك ربنا نكذب لك الحمد. خلق الإنسان خلق الإنسان, الله تعالى y'a fa adamaden من صلصال ka bɔ bɔgɔjalan na كالفخار i n'a fɔ daga dagakolon bɛ cogo min. وخلق الجان Jinɛw fa, n'o ye bilisa yɛrɛ, o da من مارج ka bɔ tasuma kalasilen na من نار. Min bɔra tasuma la sisi tɛ min na. تكذبان Yala aw fila bɛ nkalontigɛli kɛ wa? بأي آلاء ربكما N'aw fila ma ka nɛɛma jumɛn ye? لا بشيء من نعمك ربنا نكذب ولك الحمد. رب المشرقين Allahu taala de ye kɔrɔn fila ma ye ورب المغربين tilebi fila ma don, kɔrɔn fila ma, tilema fɛ, fɔrɛmɛ fɛ, tile bɛ bɔ fan min fɛ, ani tilema fɛ, tile bɛ bɔ fan min fɛ. Fɔrɛmɛ fɛ, a bɛ bɔ tan, tilema mana sa, a b'a daminɛ ka taa tan. Bon, a bɛ tila ka segin dɔrɔn, a bɛ taa ni ka segin k'o di ɲɔgɔn cɛ. Bon, a bɛ bin, a bɛ juma fɛnɛ na, a bɛ bin cogo min na. Allahu akbar. أتكذبان Yala aw fila bɛ nkalontigɛli kɛ wa? بأي آلاء ربكما N'aw fila ma ka nɛɛma jumɛn ye? لا بشيء من نعمك ربنا نكذب ولك الحمد. مرج البحرين Ba fila labilabaga ye Ala ye, n'o ye ji duman ni kɔgɔji ye. يلتقيان Ba fila bɛ ɲɔgɔn kun adamadenw ka ɲɛna yiri la. بينهما برزخ Sinzan b'u fila ni ɲɔgɔn cɛ. لا يبغيان Kelen si tɛ yen min bɛ bɔ kelen kun ka don kelen kun. أتكذبان Kelen boli ɲɔgɔn da fɛ, e kɔni ɲɛna bɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ, nka sinzan b'u la, si tɛ gosi. Hali ni yɛlɛn ka b'a yɛlɛma ka to a cogo la, a bɛ yɛlɛ yɛlɛma ɲuman bɛɛ bɛ yɛlɛma ka taa. Allahu akbar. أتكذبان Yala aw fila bɛ nkalontigɛli kɛ wa? بأي آلاء ربكما N'aw fila ma ka nɛɛma jumɛn ye? لا بشيء من نعمك ربنا نكذب ولك الحمد. Ya مرج البحرين min de ye kɛra sababu ye tubabu sababa dɔ k'a don silamɛya la. يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. هو مرج البحرين، هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج. Ma ale ko ko arabu maana bɛna tuma min, dɔɔnin tɛ arabu la n'u b'o o ji yɔrɔ dɔn. Kɔgɔji kɔnɔ, kɔgɔji kɔnɔ ji duman bɛ yen, a bɛ boli. Kɔgɔji kɛlen bɛ k'a lakori. Ni minnu b'a yɔrɔ n'u sera, n'u ka b'u ka ravitaillement ta ye, a ji ka di ka tɛmɛ kɔlɔn kɔnɔ ji kan. Ko kuranɛ bɛna don min, dɔɔnin tɛ arabu la n'u b'o kun don ko tuma ko kuranɛ ye tiɲɛ k'a bɔra ala dɛ, ko siga t'a la dɛ. Allahu akbar. يخرج اللؤلؤ يخرج اللؤلؤ. Adamadenw bɛ lulu bɔ منهما baji fila in kɔnɔ. والمرجان U bɛ marijanu b'a kɔnɔ. أتكذبان Yala aw fila bɛ nkalontigɛli kɛ wa? بأي آلاء ربكما N'aw fila ma ka nɛɛma jumɛn ye? لا بشيء من نعمك ربنا نكذب ولك الحمد وله الجوار Bolikurun bɛ baji na. المنشآت Bolikurun bɛ Ala bolo. المنشآت Minnu kɛra selifɛnw ye. في البحر Ba kɔnɔ. كالأعلام I b'o natɔ i n'a fɔ kulubaw sugu. أتكذبان Yala aw fila bɛ nkalontigɛli kɛ wa? بأي آلاء ربكما N'aw fila ma ka nɛɛma jumɛn ye? لا بشيء من نعمك ربنا نكذب ولك الحمد كل من Mɔgɔ o mɔgɔ. عليها N'o bɛ dugukolo kɔ kan kabini fɛn ɲɛnama la. فان A bɛ fana ban. ويبقى وجه ربك Ma jati de bɛna to. ذو الجلال Masa min ye galaŋiya dunge ye. والإكرام Ani masa min ye bonya dunge ye. أتكذبان Yala aw fila bɛ nkalontigɛli kɛ wa? بأي آلاء ربكما N'aw fila ma ka nɛɛma jumɛn ye? لا بشيء من نعمك ربنا نكذب ولك الحمد يسأله من Maa bɛɛ lajɛlen bɛ Ala deli. في السماوات Maa minnu bɛ sankolo wolonwula la. والأرض Maa bɛɛ bɛ Ala deli maa min bɛ dugumakolo wolonwula la. Fɛn o fɛn n'u mago bɛ don Ala bɛ Ala deli o la. كل يوم Don o don. هو Ala في شأن a bɛ ko kura rɔ. أتكذبان Yala aw fila bɛ nkalontigɛli kɛ? بأي آلاء ربكما N'aw fila ma ka nɛɛma jumɛn ye? لا بشيء من نعمك ربنا نكذب ولك الحمد A nana hadisa la. Adamaden. Su ni tile kɔnɔ. Ninakili 24,000 de bɛ wele. I b'o de kɛ. Su ni tile. O ninakili 24,000. Kelen o kelen. Ninakili kelen o ninakili kelen. Muso 100,000 bɛ kɔnɔ ta o kɔnɔ. Muso 100,000 bɛ kɔnɔ ta o kɔnɔ. Den 100,000 bɛ wolo o kɔnɔ. Ala ye maa 100,000 bonya o kɔnɔ. Ka 100,000 dɔgɔya o kɔnɔ. A nana a bɛ ko gɛlɛn wuli ka bɔ maa 100,000 da la. A nana hadisa dɔ la. Ninakili kelen o ninakili kelen kɔnɔ. Muso 600,000 o bɛ kɔnɔ ta. 600,000 600,000 o bɛ wolo. 600,000 o bɛ bonya sɔrɔ. 600,000 Ala b'o dɔgɔya. 600,000 a bɛ ko kolon ta ka b'o da la. A nana Ibn Shajari o ye dɔnnibaga dɔ ye. Kana yuqarriru fi darsihi hadhihi al-aya. N'ale n'a tun bɛ kalan na n'a sera nin yɔrɔ ma ale bɛ fɛn dɔ de fɔ ko Ala ye nin kɛ bi. A bɛ fɛn kelen de fɔ k'o sabati ko Ala y'o kɛ. A tora o de la Ala ye Seydina Kadara bila ka na a ka kalanda la. O nan'i sigi. Seydina Kadara y'i kɔ a ma. A ko ma sha'anu rabbika al-yawma. A ko i m'a ye mun kɛ bi? Ko Ala ye mun kɛ bi? Fa taraka bi ra'sihi. Ale ye kunbiri. Ale m'a dɔn a bɛna min kɛ ka jaabili kɛ. Wa qama mutahayyiran. A wulila a ko karamɔgɔ ma ko mutahana. Ale taara karamɔgɔ ma segin bilen. O y'o don tile ban. A ma na. Fanama ala y'a kɛ da si b'a sunɔgɔra fara nabiyya sallallahu alaihi wa sallam. A na sɔrɔ Ala kira ye fi manami a ka sunɔgɔ la. Fa arada alayhi su'al. Ale yɛrɛ fana ye kira ɲininka. Ala ye mun kɛ bi? Ko Ala ko dɔ ye ne ɲininka ko Ala ye mun kɛ bi? Fa qala lahu. Ala kira ye kan d'a ma. A ko asailu laka. A ko maa min nan'i ɲininka ko Ala ye mun kɛ bi? A ko al-Khadr. A ko Seydina Khadra don. A ye ataka. N y'a dɔn sini n'i taara a bɛ n'i kama ko kura parce que a y'i ɲininka. I ma jaabi n'a nan'i ma. Wasa alaka n'a y'i ɲininka ko Ala ye mun kɛ? A ko i b'a fɔ a ye. Ko lahu shu'unun. Kow don. Yubdiha Ala b'o bange wala yabtadiha k'a daminɛ o don. N y'a fɔ a ye cogo min sani ka sankolo ni dugukolo da. Latigɛ ko latigɛra san 50002. Wa ni min tuma sera o bɛ kɛ. Ni maa ni den wolola i wolodon ani i sadon bɛ fɔlen bɛ ɲɔgɔn kan. Masakɛ i sigi don fanga la ani i wuli don bɛ sɛbɛnnen bɛ ɲɔgɔn kan. Diɲɛ fɛn o fɛn wari dir'i ma a baara sɛbɛnnen bɛ ka d'a kan. Fɛn o fɛn masa e nalen ta a daminɛ dɛ a dilannen don k'a ban. E kɔni ye dɔrɔn e instrument de ye. I y'a faamuya e tɛ dɔ instrument kɔ min wajibilen don i b'a kɛ. N'a ni latigɛli ma dɔrɔn a bɛ taa i b'a kɛ mɔgɔw b'i y'a kɛli la. A man di ye masa bɛrɛ tigi i b'a kɛ. Yarfa aqwaman k'i k'a fɔ a ye ko Ala bɛ mɔgɔ dɔw kɔrɔta wa yadaw akharin a bɛ dɔw majigin. Falamma asbaha dugu jɛlen ale kɔnɔtɔra parce que karamɔgɔ min y'ale kalan den maa tɛ se k'o jaabi n'o y'ale kira ye. A nan'i sigi a ka kalanda la. A y'i sigi wagati sira ni waati k'i kunkɔrɔta n'a bɛ ɲininkalibaga ye. O m'o la Seydina Khadra nana. Aa ko an karamɔgɔ ko Ala ye mun sabati mun kɛ bi? A ko Ala ko de b'a bolo. Ni don min sera a b'o bange mɔgɔw ye. A ka daminɛ o don dɛ. A ye maa dɔw a ye dɔw bonya bi. A ye dɔw jigin bi. A y'o fɔ yɔrɔ min kɔrɔ Seyidina Hadara k'a ma. A ko salli ala man allamaka. Maa min y'i salli ala man allamaka. Maa min y'i kalan nin na. A ko salatu caman k'o ye. Ale y'a dɔn Ala b'a dɔn nin jaabi tɛ maa bolo k'a fɔ a ye dɛ. Ala ka jɔn ɲumanw bɛ kira ye a b'o kalan. Ayiwa an bɛ sɔn ka Sanafuru sanafuru wajibi don anw masa bɛna an bolo bɔ. Lakum aw kama. Ayyuha thaqalani. Y'aw giriman fila jinɛ ni adamaden an bɛna tile kelen bila aw ka fɔ kiri kama. Tukazibani. Yala aw fila bɛ nkalon tigɛli kɛ. Bi ayyi ala'i rabbikuma. N'aw fila ma ka nɛɛma jumɛn ye. La bi shay'in min ni'amika rabbana nukazibu lakal hamdu ya ma'shara al-jinni. N'a kiyama don sera Ala b'i kan don ya jinɛ jama. Wal insi. Ani adamaden jama. In istata'tum. Kɛnɛ filaw kɔrɔ ni maa min fanga sera. An tanfudu. I ka bɔ. Min aqtari samawati. Sankolo fanw fɛ. Wal ardi. Ani dugukolo fanw fɛ. Fanfudu. Ka bɔ. Ni amuru taa ji den. Ka yamaru d'i ma fɛn i tɛ se min fa in lam tafalu wa lan tafalu o ɲɔgɔn don. Kɛnɛ filaw kɔrɔ. I mana min ko i bɛ jinɛ la i la jinɛw jɔlen bɛ k'i deli mɛlɛkɛ dɔw jɔlen bɛ. Tugu ala in na. Allahu akbar. La tanfuduna. Maa si kɔni tɛ tɛmɛ ka bɔ yan bi. Illa bisultanin. Mo ni ka dalilu mana na dɛ dalilu ye jumɛn ye. La ilaha illallah muhammadu rasulullah. Ne kɔni bɛ ka passeport kan dɔrɔn a banna. A bɛ sɔrɔ passeport kan cogo di i b'i da gɛrɛ a la diɲɛ la de. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allahu akbar. Tukazibani. Yala aw fila bɛ nkalon tigɛli kɛ wa. Bi ayyi ala'i rabbikuma. N'aw fila ma ka nɛɛma jumɛn ye. La bi shay'in min ni'amika rabbana nukazibu lakal hamdu. Hadith qudsi nana. N bɛ fɔ bɛɛ bɛɛ k'a mɛn. Ko dɔ bɛ kelen i b'i da min ye. Nin kɛra na nin tɛ kun ne fɛ. Nin kɛra na nin tɛ kun ne fɛ. Mɔgɔ b'i bolo b'a ko nin tɛ kun ne fɛ. A nana hadith qudsi la. Ala ko. Man lam yarda bi qada'i wa yasbir ala bala. Ne ma di n'i ko k'i to barika da. Bɔ n ka sankolo jukɔrɔ i ka taa ala wɛrɛ ɲini n'a tɛ ala ye k'o bara. N'i kɔni n'o taayɔrɔ t'i bolo ne bɛ n sago boli i kan. O tuma mun ɲininen b'i fɛ sa sabali cɛɲi. O de kosɔn dɔnkilidala nana n'a ye. Arih qalbaka al-aami wa sallim lahu al-qada tafuz bir-rida fal-aqlu la yatahawwalu alamatu ahli llahi fina thalathatun amanun wa taslimun wa sabrun mushammalu. Ko n balimakɛ kan'i yɛrɛ faga. I dusukun sɛgɛnnen min bɛ i dusukun lafiya. N'i tora nin tɛ kun fɛ nin tɛ kun fɛ i bɛ sa fu dɛ. Min sara fa dunya bi alfi khayri diɲɛ ni diɲɛ ni hɛrɛ ba kelen don don o don. I y'a faamuya? Ko to kiiri kiiri to kotigi bolo. Wa sallim lahu al-qada. Ala ka kiiri ko to a bolo a di Ala ma. N'o kɛra tafuz bir-rida. Ala ka diɲɛ i b'o niyɔrɔ sɔrɔ. Ka fɔ n mana min kɛ karisa la ko ni n b'a fɛ. Ni mɔgɔ y'o sɔrɔ dɔrɔn radiyallahu anhu wa radu anhu. Aa n ka cɛ o tɛ sɔrɔ gansan dɛ. O tɛ d'i ma alikiyama don fiyewu f'a k'a sɔrɔ fɛn minnu kɛ la i yɛrɛ a kun i fɛ yan. A ko lasiri ala ye kow da lasiri min kan. La yatahawwalu ma se ka yɛlɛma ka bɔ o kan. Ne y'a fɛ sisan ko latigɛw kɛra ka ban. Sani ka diɲɛ ban san 50,000 kow sɛbɛnna k'a latigɛ ka ban. E nana o kɔrɔ e ta ye mun ye? K'a kɛ ayi i sigilen bɛ i sen fila siri k'i bolo fila siri k'i da kolon kɔnɔ ji bila ji bɛ ka na i kan taa yɔrɔ t'i la n'ale y'i da a fingɛ ma f'a ma yɔrɔ min o bɛ tɛmɛ i kɛrɛfɛ n'a n'a a fara gosi kan o bɛ taa ne ye a bɛ ten de o de kosɔn ala kira sallallahu alaihi wa sallam ko ni latigɛ kun bɔra dɔrɔn an k'a ɲini ala fɛ a ka nɔgɔya an kun latigɛ kun bɔra dɔrɔn an k'a ɲini ala fɛ a ka doni nɔgɔya an kun foyi tɛ se k'a balo. Allahu akbar amada. Yursalu shuwadun. Yursalu shuwadun u bɛ tasuma minɛ u b'o ci. Alaykuma. Aw adamaden ni jinɛw ma.